ko dɔgɔtɔrɔya i k'o yɛrɛ di i be jɛ fɛn caaman kɔ walasa dɔgɔtɔrɔya baara ka ɲɛ i bolo ka fara o kan kalan ɲinini o be k'i taabolo ye ni maa 19 u ye baara kɛ ni o hakilina ye u ka san 7 kalan kɔfɛ dɔgɔtɔrɔya kalansoba la n'o ye faculté de médecine ye u y'a kanu ka san 4 wɛrɛ kalan kɛ u be se ka u spécialiser togo min na ka kɛ musobana furakɛbaga ye kɔnɔ topotoli fo ka kɔnɔbara se ani ka timinɛ kɛ n'o de be wele nansarakan na gynécologie obstétrique u b'a daminɛ waati min na u kun be taa se mɔgɔ 23 bɔɲɔgɔnkɔ ma san 2020 waati 2020 u be taa kila waati min na u nana jɔ mɔgɔ 19 bɔɲɔgɔnkɔ ma n'o bɔli tɔgɔdara professeur Ɲani Munguru la ka sanga ni ale yɛrɛ ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati ye n'o ye a ka retraite san ye a kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a ye fara ɲɔgɔngali kɛ dɔgɔtɔrɔbaw caaman na teriw baaraɲɔgɔnw kanuɲɔgɔnw u jɛra ka nin kɛnɛ ye nisɔndiyaw kɛ ɲɔgɔn fɛ a bonyana ni wale ɲuman dɔn bilasiralikanw kɛnɛya sabati ko ɲuman siraw ka fara ɲɔgɔlɔnbɔ kan ka aw ladɔniya ka fɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ bonyamasegin jɔnjɔnw dira nin kɛnɛ in yɛrɛ denfa ma min yɛrɛ ye nin kɛnɛ in bɔli tɔgɔ ta ni ka labana ka kalan gafe di ni mɔgɔ 19 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min be seereyali kɛ k'a fɔ ni mɔgɔ 19 kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɛra gynécologue obstétricien joliw ye minnu n'u be se ka u faso kunna wolo diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan. Ok, ko ɲininkali jara ye kosɛbɛ. An y'a laɲini k'an ka promotion tɔgɔ da professeur Ɲani Munguru la gansan tɛ kabini san daminɛ an ye ɲɔgɔn ye k'o décision ta parce que anw nana professeur Ɲani tɛgɛ kɔnɔ an ye probatoire kɛ an ka première année o bɛnna ni ale ka coordinateur ye coordinateur des DS de gynécologie obstétrique donc o kama an y'a laɲini k'a choisi comme parrain an taara ka taa kuma da a tulo kan a diyara a ye a don a ye ladilikan caman d'a ma an tɛ ɲinɛ a ladilikan kɔ a ka kumakan fɔlɔ ye k'a fɔ k'an ye ale choisi k'o diyara ale mais k'a bɛ ladilikan min d'a ma k'an bɛɛ k'a ɲini k'a kɛ ale ɲɔgɔn ye c'est-à-dire parce que ale ye baara in kanu a ma wari bila a ɲɛ k'an kana wari bila baara ɲɛ an kana wari bila banabaatɔ kanu ɲɛ ko n'an ye baara kɛ ka dɔnniya ɲini don n'a nataw la an bɛna wari sɔrɔ donc a y'o ladilikan ninnu caman caman d'a ma an ye fɛn caman de sɔrɔ professeur Ɲani Munguru ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an karamɔgɔ kun don mais a ma k'an ma karamɔgɔ dɔrɔn ye a kɛra a y'a minɛ i n'a fɔ a denw mais den min don n'a ma baara kɛ ka ɲa a b'a ani min ka kan a b'o d'a kan mais an b'o faamuya o bɛɛ ye kalan kɔnɔna ye a b'a fɛ an ka dɔnniya sɔrɔ an ka kalan sɔrɔ walasa sini an ka se k'a fɔ alhamdulilayi mɔgɔ min don a kun bɛ a ka kalandenw bɛɛ minɛ cogo kelen na a bɛ dɔgɔtɔrɔya taabolo sira ɲuman a b'o de yira bɛɛ lajɛlen na a kɛra sababu ye yɛrɛ muso dɔgɔtɔrɔya o kanutɔ donna ne na parce que mɔgɔ min don malgré que a si janfana a kun tɛ saliya baara la n'a bɛ fɛn min kɛ a b'a kɛ ka ɲa bon ni min fana ye baara kɛ n'a kɛcogo ma ɲa hali n'a sɔrɔ n'a ka di an ka staff la a tɛ hésiter ka tiɲɛ f'i ɲɛna donc an y'o o diyara n ye kosɛbɛ a taabolo la mɔgɔ min don muso baarakɛla fana ka d'a ye muso baara minnu ye n'i ye an ka domaine ta muso ma ca la muso kelen-kelennin minnu b'a la a b'u encourager walasa u ka se ka baara parce que baara in fanga ma nɔgɔn timinadiya don ka baara in gérer ka musoya ta côté yɔrɔ gérer a ma nɔgɔn ne ka kumakan laban ye min ye an bɛ dugawu de kɛ professeur an b'a fɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala k'a mɛn an kɔrɔ a filɛ ne ka taa nin baara bila min na n'o ye retraite ye ala k'a k'a ma hɛrɛ ye a kana bila a kunna k'a fɔ ko o ye a n'an faralen ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ à chaque fois n'an mago b'a la n'ala sɔnna ma an bɛna to ka taa déranger an bɛ dɔ kɛ ala ka retraite in k'a ma sijan ni kɛnɛya ye. C'est vrai que moment an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra an ka patron ye chef de département ye donc a ye maternitéw gérer a kan ka gérer cogoya min na mɔgɔw ani ka ɲɛfɔliw kɛ ka information di ɲɔgɔn ma service kɔnɔ pour que baara an bɛɛ ka faamuyali ka kɛ kelen ye pour que service ka se ka taa ɲɛ donc bi an bɛ se k'a fɔ a ye baara min kɛ baara ɲuman kun don an ye ɲɔgɔn dɛmɛ donc a tagala retraite la donc an bɛ dugawu de k'a ye a n'a ka famille ye pour que fanga min ye a kɛ fo a taa la retraite la o fanga kelen ka
k'a bolo pour que fɛn y'a ka projet o ka se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ donc n bɛ foli kɛ ɲani ye mais yan'a ka kɛ ɲani ye ɲani min ye baara bila pour que ɲani ka se ka baara ta olu ye k'o fana ye ɲani ye fɛn kɛ pour que baara ka se ka taga ɲɛ musow ka lakanani la ni denmisɛnninw denw mun jigila an fɛ olu fana ka lakanani la donc foli de bɛ kɛ pour que ala ka se ka a dɛmɛ pour que fɛn ka da ye diɲɛ kɔnɔ a ka se k'o sɔrɔ lafiya la ani santé la an bɛ vraiment a fo écoledenw ka formation fana DSU ka formation ani écoledenw min bɛ faculté la médecine na olu fana ka formation a ye i jija olu bɛɛ la donc a ye baara to an bolo pour que a ye baara min kɛ an ka se ka continuer donc an bɛ foli k'a ye an bɛ foli k'a la ye. A ka nin ɲininkali diyara ne ye kosɛbɛ ka d'a kan a bɛna fɔ k'an ka kuma an ka du de kan an ka du a b'a dɔn dɔgɔtɔrɔso la n'i y'a jateminɛ baaraw taabolo la an minnu bɛ baarakɛyɔrɔ kelen na an bɛ waati min kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka ca ka tɛmɛ hali an ni an ka sokɔnɔmɔgɔw n'an balimaw bɛ min kɛ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ la n bɛ foli bila fɔlɔ k'a fɔ ko an balimakɛ a bɛna taa a kɔ sɛmɛ lafiya la ko si sera yɔrɔ dɔ la ala ka o k'a kɔ bolo hɛra ye tɔnɔdun waati ye k'a kɛ misali ye a denw n'a balimaw ye ka d'a kan a ye baara min cogo a ka jamana ye a ka denbaya ye a ka kalandenw ye ne ye ɲani dɔn o y'a sɔrɔ ale nana ka bɔ médecin chef ya la wula kɔnɔna la wagati ninnu na an bɛ se k'a fɔ médecin chef bɛ yɔrɔ min wula kɔnɔnaw de don anw tun bɛ kalansen bantola la an karamɔgɔ Amadu Dolo professeur Amadu Dolo kɛrɛfɛ ale nana ka bɔ médecin chef ya la k'a ɲini ka dɛmɛ sɔrɔ yalasa a bɛ se ka taa dɔ fara a ka kalan kan ka na kɛ jolen ye cogo min musow ka musoyaw banaw furakɛli la n'an b'a fɔ o ma spécialisation en gynécologie obstétrique a ye mun miiriya jigin kɔnɔ o yɔrɔ in na a bɛ ɲɛta kɔ fɔ a bɛ jija kɔ fɔ ka d'a kan a nana yɔrɔ min na a mɛ kɛ k'i n'a fɔ a nana dɔrɔn kow sinna ka ɲɛnabɔ ten a tagara a ye san kelen kasabi ɲɔgɔn kɛ Bamako san'a ka se ka ɲɛnabɔ an bɛ se k'a fɔ a ka jija a n'an ka karamɔgɔ n'an ka cɛkɔrɔba Amadu Dolo ka jija o de sera k'a to o laɲini in sera ka sabati fo a taara kalansen damina Kotonu an ka cɛkɔrɔba terina mɔgɔ dɔ tun bɛ yen ala ka hinɛ o la bi o tun ye farafinna sɛkasi dondon dɔ ye baara ninnu na n'o ye professeur Ali Onu ye Amadu Dolo y'ale fɔlɔ de bila ka taa o baara ka d'a kan o waati bɛ na cogo min o y'a sɔrɔ an ma kalansen damina Mali la ale fɔlɔ de taara yen awa anw taara ale sɔrɔ yen de ale fɔlɔ taara o kɔfɛ karamɔgɔ Dolo ye ne ani Seku Bakari ani Alu Dolo an saba taara a bɛ komi ɲani de y'anw bisimila ye o b'a yira k'a y'a ka kɔrɔkɛya jɔyɔrɔ fa an b'a fo o ko ninnu kɛcogoya la maa ni n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na i b'a dɔn ko sabali b'a la muɲu b'a la sabali ni muɲu bɛ maa la a b'a to i tɛ fili caman kɛ o jogo ninnu olu diyara ne ye kosɛbɛ wa maa de don a ka d'a ye ka maaw fara ɲɔgɔn kan wa a bɛ siran gasi ɲɛ kosɛbɛ o fana ye jogo ye min n'a ka dukɔnɔmɔgɔw bɛ se k'i disi gosi n'a ye olu ye sɔn dɔw de ye n'i ye baliku ye n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la n fɛ misali ɲɛnamaw de tun maaw bɛ se ka tali kɛ minnu kan ka d'a kan ne bɛ to ka fɛn dɔ fɔ denmisɛnninw yɛrɛ ye ni i tɛmɛna kalansen fɔlɔbaw la n'i ye baki sɔrɔ ka ban fɛn min bɛ se ka ɲɛtaga sabati ye muɲu sabali jijani tongo do jijali ani kilennenya n'i y'o kɛ dɔrɔn
ɲɛtaga bɛ sabati ye n bɛ se k'a fɔ ko o misali dɔ ye ɲani munkoro ye wa an n'a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ma tigɛ ɲɔgɔn na yarabi ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na ala ka barika don a la wa ne bɛ to ka fɛn dɔ de fɔ ne y'o fɔ karamɔgɔ dɔlen ye o t'a to retraite la don min na n bɛ n'o fɔ ale fana ye a bɛ maaw ɲɛna ko ni si sera yɔrɔ dɔ ko gouvernement ko k'i taara i ka kan ka taa lɔfiɲɛ k'o ye baara de banna ye tiɲɛ tɛ ka d'a kan hadamaden dama sigida mɔgɔw mago de b'i la i bɛ lafiya cogo di i tɛ se ka lafiya an bɛ se k'a fɔ baara falen de don n'o tɛ lafiya tɛ awa n'i y'an ka jamana yɛrɛ taabolo lajɛ ka banaw kisa lajɛ k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ bɛ taa da ka lafiya i bɛ taa sɔrɔ i tɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛnama de ye n'o tɛ lafiya tɛ yen ka d'a kan hadamadenw mago b'i la ala k'a to sigili yɛrɛ fana kɔfɛ a ka se ka ko kɛ jamanadenw n'a ka sigida ye min bɛ se ka da misaliya la ne tun b'a fɛ ka nin yɔrɔnin ninnu fɔ k'a ɲɛsin ɲani ma k'an ka foli fɔ a ye k'an ka tare lase a ma ala k'a kɔ de fana barika ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ka d'a kan baliku ɲuman bɛɛ min ka di ye fɛn min bɛ bɔ i la o ka fisa n'i yɛrɛ ye o de y'i ka disigosi yɔrɔ ye ka d'a kan n'i y'anw yɛrɛ fana lajɛ a ti ko k'an ka cɛkisɛya y'an yɛrɛ ye o an bɔra mɔgɔ minnu na olu ka dilanni olu de y'anw a n'an ka karamɔgɔw du kɔnɔna lamɔɔ bɛ yen kalanso lamɔɔ bɛ yen n'i y'an fɛn fɛn ye dunan kɔnɔ an y'o fila cokolen ka fara ɲɔgɔn kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔ fana barika ka tɛmɛ a yɛrɛ de kan ne y'o diplôme sɔrɔ a mɛnna sa dɛ a mɛnna kabiri 1982 donc n ye kɔfɛ n ye baara dɔɔni kɛ tɔw la yanni ka na mali la donc n nana mali la ka baara daminɛ n y'a daminɛ fɔlɔ Pongé ka Pongé kɛ ka commune 5 kɛ ka sɔrɔ ka segin Pongé n tun bɛ Pongé ni commune 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ commune 5 ta banna n tora Pongé dɔrɔn donc 2002 n jiginna Gabriel Touré la k'an to yen sa ka baara kɛ fo 2015 san 2015 n ye retraite ta décembre 2015 voilà ka bolo la sa a bɛ fɔ cogo min ko n bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la n bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ tɛ di ye dɛ dɔgɔtɔrɔ ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ a tɔgɔ de b'a la sinon sɛgɛn lafiɲɛbɔ t'a la donc professeur Munkoro a y'a fɔ cogo min o de dɔn ne a bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna a tilalen a ka kalan na école de médecine na a tun bɛ fɔ min ma école de médecine fɔlɔ donc a ye dɔgɔtɔrɔya diplôme sɔrɔ a ye baara daminɛ a ye yɔrɔ dɔw kɛ a ye yɔrɔso kɛ i y'a fɔ cogo min a ye baara kɛ Tomiyan fana hakili la donc o kɔfɛ a seginna Bamakɔ yan ko k'a y'a fɔ n ye ko ale bɛ fɛ ka gynécologie de kɛ musobanaw ka dɔgɔtɔrɔya ani kɔnɔmaya ne ko a bɛ se ka o y'a sɔrɔ anw tun m'a daminɛ fɔlɔ o kalan an m'a daminɛ Mali la yan fɔlɔ ne ko mais o t'a ko gɛlɛma yɔrɔ ye parce que n bɛ mɔgɔw dɔn tɔɲɔgɔnw bɛ n bolo jamana wɛrɛw ka minnu b'a baara a kalan bɛ minnu fɛ yen an bɛ se ka bila ka taa yen a taara yen de Cotonou Benin professeur Ali Onu ka yɔrɔ la parce que n'o tun ka surun kosɛbɛ donc a taara yen a y'a ka kalan kɛ san 4 k'a ka diplôme sɔrɔ diplôme sɔrɔlen sa a seginna Pongé n tun bɛ yɔrɔ min donc an ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa o waati la ka se bi la ma tigɛ a la baarakɛla dɔn dɔgɔtɔrɔ ɲuman dɔn adamadenya b'a la a kɔnɔ jɛlen dɔ fana banabagatɔw a b'u tɔpɔtɔ u ka hami y'a ka hami ye a b'a ka yɛrɛ di a baara la kosɛbɛ donc o fana y'a to a ka ko nana bonya yɔrɔ donc an ye o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
fo ka taa ne ta retraite la ne taatɔ retraite la ale de nana kɛ Gabriel Touré musojigiso kuntigi ye u b'a fɔ ma maternité donc ale y'o kuntigiya ta kabiri ne bɔra ye janvier 2016 donc décembre n taara retraite la janvier 2016 donc ale ye o kuntigiya ta fo bi n dun b'a dɔn ɲinan de ale fana taara retraite la 2024 décembre 2024 a ka baara banna donc a bɛ sɛgɛlafiɲɛ bɔ daminɛ janvier la donc ni nin ko sugu nana kɛ a ka ɲi mɔgɔ ka i bɛ min don a tigi la i k'o fɔ surtout mɔgɔ minnu ye baara kɛ faso ye dɔgɔtɔrɔya ye baara sugu dɔ de ye a man nɔgɔn i ta t'i yɛrɛ ye i ka waati t'i yɛrɛ ka waati ye parce que tɔw de b'i ka waati labɛn u yɛrɛ sago la parce que olu ye banabagatɔw ye su tɛ su ye tile tɛ tile ye école b'u ka bila de la surtout an ka jamana in kɔnɔ n'i kɛra muso dɔgɔtɔrɔ ye waati bɛɛ de i b'i sen kan an b'a dɔn tin bɛ wuli ka caya sufɛ de o adamaden tɔw bɛ k'u labɛn ka taa u da ka sunɔgɔ tuma min o kuma de musow ka dɔgɔtɔrɔ bi olu de bɛ wele o kuma de ka téléphone ci u ma ka fɔ ko dɔ daminɛna dɛ tin wulila i bɛ si ɲɛɲina caman kɛ n'i tɛ mɔgɔ sugu dɔ ye i bɛ kɛ dusumango ye ne dun m'o y'ale la kuma si i bɛ si ɲɛna o dugusɛjɛ baaraw bɛ yen i bɛ baara kɛ fana i bɛ a ka ca Ala fɛ kuma dɔw fana i ni somɔgɔw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye i ka du i bɛ fama o ma donc o de ye o baara ye n y'a ye a y'o kɛ fo ka nimisiwasa don a la ne kɔni n ka b'a fo k'a wale ɲuman dɔn se ka min fɔ dɔrɔn Ala k'a sara parce que mɔgɔ tɛ se ka dɔgɔtɔrɔ sara o Ala k'a sara Ala ka barika don a denw na n'i ye dɔgɔtɔrɔya baara kɛ a cogo la Ala bɛ barika don i ka ko caman na donc n'i y'o taamasiyɛn y'ale la parce que adamadenya b'a la kosɛbɛ o dun fana kan ka kɛ dɔgɔtɔrɔ taalan de ye adamadenya ka mɔgɔw faamu ko caman bɛ k'i la tuma dɔw dɔgɔtɔrɔ banabagatɔ yɛrɛ ka fitiriwaleya ka bon mais i man kan k'o si jate tuma dɔw a ka dusumangoya fana ka bon banabagatɔ o b'a sɔrɔ bana de b'a kan a bɛ to ka pɛrɛn-pɛrɛn dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ kunna donc o bɛɛ b'a la i b'o bɛɛ de muɲu k'ale tɔpɔtɔ o kɔfɛ de sa tuma dɔw bɛna fɔ k'i ka yafa ma parce que a daminɛ ma nɔgɔya donc dɔgɔtɔrɔya y'o de ye donc a y'o fana bɛɛ muɲu n y'a ye baara la san joli n y'a ye baara la donc n bɛ se k'a sɛbɛntiya k'a fɔ o mɔgɔ bɛ se ka danaya da mɔgɔ min kan parce que dɔgɔtɔrɔ baara la banabagatɔ bɛ danaya de da i kan komi i ye dɔgɔtɔrɔ ye o danaya sa e de b'a sinsin i jogo n'i kɛwale fɛ ni banabagatɔ y'a ye k'a fɔ i bɛ ka ko ta sɛbɛ la gɛlɛya min b'a kan a ka di i ye k'a bɔ a kan a caman na a bɛ kɛ komi somɔgɔya aw ni ɲɔgɔn cɛ somɔgɔya donc dɔgɔtɔrɔ somɔgɔ ka ca a caman sɔrɔla baara sira de fɛ n'i ye o baara kɛ hakili ɲuman kana a ka ca Ala fɛ i ni o banabagatɔw bɛ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ni ko y'u sɔrɔ u tɛ taa yɔrɔ si u bɛ na e de fɛ parce que danaya b'aw ni ɲɔgɔn cɛ tin donna u ni ɲɔgɔn cɛ o dun ye koba ye docteur Munkoro bɛ nin bɛɛ fa professeur Munkoro bɛ nin minɛn bɛɛ fa o kɔni an bɛ dugawu de kɛ a taalen min filɛ nin ye retraite la a dɔgɔnin minnu b'a kɔ a bɛ minnu bila service kɔnɔ ka baara kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili d'u ma Ala ka fanga d'u ma Ala ka se fana d'u ma
a se ale ye caman k'o la parce que a y'u lakalan baara in na u ka baara in faamu u k'a kɛ a kɛcogo la donc minnu bɛ tugu i kɔ a ka ca ala fɛ e de y'u lakalan a la n'u y'i ka kuma mɛn n'u y'i ka jogo ta parce que dɔgɔtɔrɔya fana i b'i ka kuntigi de ka jogo ta n'u y'i ka jogo ta a ka ca ala fɛ u n'i bɛ bɔ ɲɔgɔn na donc tanuni min bɛ da e kan a ka ca ala fɛ o tanu fana bɛ se ka taa da olu kan dɔgɔtɔrɔya y'o de ye a b'i ko den ni fa kalanden ye den ye kuntigi ye fa ye donc fa b'i bilasira ni ala y'i kɛ tulo kunnandi ye a ka ca ala fɛ i b'o sira minɛ n'i y'o sira minɛ i ka hɛrɛ caman b'o kɔnɔ adamadenya la i ka hɛrɛ b'a kɔnɔ baara kɛcogo fana na i ni mɔgɔw cɛ fana kɔnɔna la donc o de kama dɔgɔtɔrɔya ni baara si tɛ kelen ye a baara si tɛ kelen ye donc n'i y'o faamu n'i y'o kɛ o kɛcogo la n'i bɛ baara bila don min a ka ca ala fɛ nimisa caman bɛ kɛ mɔgɔw la parce que n'u donna ɲɔgɔn na ka se yɔrɔ dɔ la donc n'u bon u b'a fɔ ko e min taatɔ filɛ nin ye kori olu tɛna falatɔya o ko la falatɔyali tɛ donc waati bɛɛ fɛn bɛɛ n'a waati de dɔn dɔgɔtɔrɔ fana a bɛ kɔrɔ a bɛ sɛgɛn waati dɔ bɛ se f'a ka taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la o de b'a kɛ mais o t'a to k'a fɔ i hakili tɛ taa i ka banabagatɔw la minnu tun y'i ka banabagatɔw ye n'i y'u ye n'aw bɛnna hali dugu kɔnɔ o bɛ tin kurakuraya o b'aw tin don ɲɔgɔn na tugun ka taa fɛ dɛ donc n bɛ se ka min fɔ professeur Munkoro ka ko la o de y'o ye n b'a dɔn fana fa ɲuman dɔn n b'a muso dɔn n b'a denw fana dɔn n b'a dɔn a ye a ka faya jɔyɔrɔ fana fa donc dɔgɔtɔrɔya baara a y'o minɛn fa a ye dutigiya minɛn fa n y'a dɔn fana a n'a somɔgɔw cɛ ale bɛ bɔ Wuhan de a n'a somɔgɔw cɛ n b'o fana sira dɔn a y'o sira taama kosɛbɛ ale bɛ Bamakɔ yan mais waati a b'a fɔ ye patron n bɛ taa Wuhan ka na n bɛ taa n somɔgɔw fɛ yen ka na o bɛɛ diɲɛlatigɛ y'o bɛɛ de ye donc n'i y'o bɛɛ minɛnw fa a ka ca ala fɛ i ka diɲɛlatigɛ sɛgɛn lafiya bɔ a tɔ fana bɛ nɔgɔya voilà n tun fɛ ka min fɔ n bɛ se ka min fɔ professeur Munkoro ka ko la o de dɔn mɔgɔ ɲuman dɔn mɔgɔ ladiri dɔn mɔgɔ hakiliman dɔn baarakɛla dɔn aw minnu y'a ka ekɔlidenw ye bi in na aw k'aw sen da a sen da yɔrɔ la k'a kɛ n fɛ k'a kɛ komi n ka patron tun bɛ cogo min n'aw y'o kɛ a ka ca ala fɛ aw b'a nafa sɔrɔ baara dɔnniya sira fɛ aw ka banabagatɔw b'a nafa sɔrɔ parce que aw ka patron tun b'u ladon cogo min a ka ca ala fɛ aw b'u ladon o cogo la jamana fana b'a nafa sɔrɔ parce que aw ka baara a bɛ jamana taga ɲɛ dɛ a bɛ hɛrɛ don du caman kɔnɔ parce que bana de ye adamaden jugu ye aw bɛ bana bɔ mɔgɔw kan a caman na fana aw bɛ musow ka tin minɛ u ni denkuraniw bɛ taa so y'a ye o ka yira ka bon kosɛbɛ a ka bon duw kɔnɔ a ka bon jamana fana kɔnɔ donc o de kan n b'a fɔ dɔgɔtɔrɔ a tɛ se ka sira Munkoro ye baara min kɛ aw ka o baara ɲɔgɔn kɛ aw ka a ladege jogo la aw ka ladege baara kɛ ko ɲuman na o de bɛ aw nafa ayiwa ala sago aw sago ɲani Munkoro vraiment ni ɲininkali a diyara n ye parce que ɲani Munkoro mɔgɔ don n b'a dɔn n y'a dɔn a ka baara daminɛ na n y'a dɔn yɔrɔ min fana o ye Rosso de ye a taalen yen nɔ je crois que c'est en 1988 si mes souvenirs sont bons a nana janvier kakalo waati de la stagiaire kun don a nana a ko fɔra ɲɛna comité local développement tɔnsigi la bon an yɛrɛ b'a ye vraiment denmisɛn de don a ka kɛnɛ a farikolo la a galabu ka kɛnɛ bon waati bɛɛ
i b'a ye a ka teli a ka taama na bon sɔrɔdasi fini don tun ka d'a ye bon an y'a faamu k'a fɔ ko a tun bɔra SNJ la o galabu kɛnɛya ani vraiment o fɛnw de tun b'a kɔnɔ mais min nana mɔgɔw hakili minɛ kosɛbɛ o y'a ka baara kɛcogo de ye parce que a nalen a y'i cɛsiri baara la cogoya de la bon mɔgɔ minnu tun bɛ o yɔrɔ la dɔw tun ko a tɛna mɛn nin ko in na parce que il était toujours le premier ka taa baarakɛyɔrɔ la n'a nana baarakɛyɔrɔ la fana saniya a tun jɔlen b'o kan baara kɛcogo ɲuman fana a tun jɔlen b'o kan kosɛbɛ donc dɔw ko n'a ye semaine damadɔ ou bien kalo kelen a bɛ yɛlɛma ka kɛ olu cogo ye mais au contraire a continuer baara in fɛ finalement bɛɛ ye kɔlɔsi bila ye u sɔnna ka baara kɛcogo ma mais n y'a faamu k'a fɔ ani mɔgɔ min bɛ baara kɛ min y'a ka médecin chef ye o y'a ka baara kɛcogo ye a diyara o ye o fana y'a to a ma a ka continuer o baara fɛ donc ne y'a ye o la mais n gɛrɛla la kosɛbɛ parce que an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a terikɛ de fɛ o fana tun ye docteur major ye mais bi a tanyara ala ka hinɛ a la o ye major Ngolo Samake an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ bɛlɛti kɛ n bɛ bɛlɛti bɔ mais o bɛlɛti yɛrɛ an tun tɛ Ngolo an tun tɛ tɔgɔ di ɲani mun kɔrɔ an tun t'a sɔrɔ kosɛbɛ parce que don o don waati bɛɛ a bɛ baara la mais a ka nali an cɛ ma a tun ka d'an ye kosɛbɛ parce que a tun b'an ɲɛnajɛ vraiment mɔgɔya b'a la kosɛbɛ bon a tora stage la a ye waatinin kɛ a taara Buguni après a seginna ka na o y'a sɔrɔ waati y'a sɔrɔ a confirmera ka kɛ médecin chef ye donc baara taabolo la c'est vrai que Yoroso plateau technique médical a tun ka dɔgɔ mais a y'a seko kɛ parce que fɔlɔ an ka banabaatɔw bɛɛ tun bɛ ni bana gɛlɛyara an ka banabaatɔ tun bɛ taa Sikaso Kucala ou bien San mais ale nalen a n'a ka cɛsiri bana en tout cas a ka dɔgɔ mɔgɔ minnu tun bɛ évacuer c'est vrai que courant yɛrɛ tun tɛ hali u tun bɛ opération kɛ u tun b'a kɛ fɛngɛ lampayele ani torchide la u tun b'o kɛ finalement banabaatɔ n'a kɔni n'a ma kɛ gɛlɛya ye a tun b'a bɛɛ kɛ fɛngɛ Yoroso administration mɔgɔw bɛɛ dara la donc finalement a kɛra Yoroso jigi ye hali sisan n'i ye Yorosokaw ɲininka u b'a fɔ ko ɲani mun kɔrɔ a ka ordonnance ka ɲi parce que a tɛ ordonnance jamanjan kɛ mais a mana fura min sɛbɛn kun o fura o b'i ka bana furakɛ a ka opération fana mɔgɔw b'a fɔ ko a ka opération fana ka ɲi parce que mɔgɔw t'a senti a tɛ digi mɔgɔ la mais an y'a faamu parce que a ye ne yɛrɛ ka mɔgɔ opérer ni opération kɛra yanni opération ka kɛ a bɛ baro k'i fɛ k'i bilasira yanni anesthésie k'i minɛ ni anesthésie y'i bila fana a bɛ s'a kumaw la a bɛ kuma i fɛ pour que vraiment i ka se ka lafiya donc mɔgɔw ma dan sɔrɔ o la donc banabaatɔ ani banabaatɔ somɔgɔw vraiment a kɔni a kɛra u jigi ye banabaatɔ n'i taara sisan i t'a dɔn k'a fɔ ko sisan ko pali bɛ n na donc a y'o hakilina a y'o bɔ mɔgɔw la parce que a kɛra ne yɛrɛ la parce que n'i taara n'i ko pali b'i la a b'a ko non e tɛ se ka bana cogo dɔn i bɛ min senti ton ressenti la i b'o de fɔ donc ale de b'a ka diagnostic posé k'a f'i ɲɛna ko bana min b'i la kanjabana nana waati min na bon mɔgɔ caman kunkolo b'u dimi u bɛna fɔ a ko non ko c'est pas comme ça a b'a fɔ banaw daminɛ cogo bɛ se ka kɛ kelen ye ka sɔrɔ bana kelen tɛ donc a y'o hakilina a y'o di Yorosokaw ma mɔgɔ dɔ fana a bɛ baro kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye a bɛ baro kɛ banabaatɔ a bɛ bana comme ça sur la santé et sur la vie a bɛ baro k'o cogo la a bɛ baro kɛ mɔgɔw fɛ chrétien min don a b'a ka chrétien a b'a bato malgré son jeune âge généralement chaque dimanche a bɛ taa ka église la foyi t'a bali et puis il est détenu bois o diyara n ye kosɛbɛ parce que en réalité a ka communauté a n'u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a ka langue mɛn a b'a ka langue fɔ et a n'a ka communauté u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ adamaden ko hɛrɛ ani hɛrɛ tana a tun bɛ y'o la adamaden
i mana baara kɛ cogo cogo lafiɲɛ kɔni o kan ka n'a sɔrɔla i ye si sɔrɔ fo ka lafiɲɛ sɔrɔ i bɛ ala fo donc n bɛ ala deli a ka kɛ lafiɲɛ bɔ a ye si ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ani a muso ani a mɔdenw ka sɔrɔ a kɛrɛfɛ u bɛ to ka baro kɛ n'i y'a dɔn ne b'a dɔn mɔgɔ min don dɔgɔtɔrɔya in a b'a joli de la retraite in n bɛ se k'a fɔ a bɛ kɛ formalité de ye c'est que certains c'est que a tɛna se ka a ka biki n'a ka bisuri a tɛna bila a bɛ continuer a ka baara fɛ